Haidara eka kote mogo bolo nasoro la atumi maubolo sizamba soro atumbana Haidara ko abe ala bolo Haidara eka kote mogo bolo nasoro la ne ni fo asan ka jande mais akerina fo mogo malame mogo mago makala Allahu akbar bente yoro islamiyati Allahu akbar sigatola jamakulu nama ben nam ala taw deme Allahu akbar mingo aye jogo dila jogo e dine nu ko anga faga o jogo cena minu ndi o mega ka faga bi olu ya don ko ni ko an kuma to kun hakili to olu la ko ni sigatola Allahu akbar Haidara eka kote mogo bolo nasoro la atumi maubolo sizamba soro atumbana Tinyera kabangalo titanye Tinyera kabangalo titanye Tinyere ngalo timarishe Yawoni tinya kuntumuma Haidara demi tinya bobulula Tinyera kabangalo titanye Ameni nanakana tinya bobulula Kabi sherifu nanakaba dibi farala Tinyera kabangalo Sherifu mana duga uke ala bojabi Inna lillahi ibadan izarabu aradala Tinyera kabangalo titanye Chedo be ala bulu nudukuni ala sonendo abujabi tijani yo ebolula Kolongono torite bajiki barudo abale kono uchi were mambu kateme kolongono jinga bajika po ale tudo barisa ale muye Tinyera kabangalo titanye Haidara dini joni nyekelenye tijani nuri mogo mankan Sherifu nanaka na shita neferege nege jonokola wati fonitu Tinyera kabangalo titanye Laidu nyedone aunti torompe Shirifide unyele kofe mata untorompe Tinyera kabangalo titanye Sherifu yo unyana fimbila Ikele miterenga mbika tagama Sosoli bagatila mogo masoro mimi jabi Nangama odi nyana fimbila ta Tinyera kabangalo titanye Karato dowi Haidara jabi Mogo masoro mimbe jabi Nyati doninta abegiri mando Dijani yo mbeto kutila Tinyera kabangalo titanye Sherifu nanaka na tinya bobolola Ngalo tigi usirana Siri utigi usirana Polini tigi usirana Mori dali jugu kela usirana Tijani yo nema danyela Tinyera kabangalo titanye Adumu kono ketise Tijani nana kana jama bokumbana Tinyera kabangalo titanye Surukuna kangoni fo obe warai Warabana shoni mitama Bani kureshi, bani asimika Tinyera kabangalo titanye Makono soni mifega kuma Nankama mifega kuma Haidara de mifegi wele Yafane ma Yuriduna an yutfi unura lai Biafwa him wala mutimu nuri Wala keri al kafirina Abi kafiru kono kubisega ala ka dine yele faga n'udai abi namima kono kubisega ala ka dine yele faga n'udai ala ko kale ba ka dine yele menene to hali na maja kafiru ye ala ala ye ne de chikana jamana nyana je ne solo mana nana ani sarula ni soja kanake mogo kana shirifide umafinya Andara shirifu soro wajulula nyanjo kalame adasele baya bokumama nyota mogo
Tijani naga ko jabi jabi duru a jabi nunu kana ke kelenye Tijani ko ti jugu manye nyininga ne bi jabi ne baba de nyininga lu jabi wale tu dese nyininga li jabi ko wari ni doni dume nafaga bo Tijani ko doni nafaga bo ka teme wari kan ko wari karuna tinye أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم أمي على فوق على بركة أمي مولودو عليكم كوننا كرا لدي ساموسا دعوني شو أنكر مغو سيد أحمد تجاني هيدرا ما منا ناي بعدين شو كاي سيد عبد الله منكرو سيسوغلا وفالي أكوننا أني أدوغمنا نأكوغنا إنافو يانتاشي أبورا كوريكي bangini shula ola bi klegana ka keni dengule ka kon sana ligne ni sambe na be sanfiun ke fion beti inshallah fion munun be no ani sanfi munun be no ale be no ke sani jijigini che ame mingoro dama ka fo ko haydara ka bismillah kenan kono mi ma fe ka la se kan do أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أيها السلام عليكم خير الله يا ربي على كامل خير الله آمين بعد أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده سيدي أبا القاسم يا رسول الله صلى عليك الله يا علم الهدى ما حبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين ثم استهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات أم بدو على تنين كبو شيطان تورما أني أنكلي كوفي كأنغا ولاندا دمنني أو على تغبر كماي على مين يكو دمنني على كلمة لاكو لبا على مين يجني هنا لوكولي تيجي نلاهرا هنا كرنغرالين تيجي دو ولام بدو أمي كشين نما يني على بافه أكو ككرب بكر نو كرب محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كو ككرب محمد ني أسمع سنمونكا علي ما يمان فن فرلا أولوكا ني ولا يمان كلي فقط سجني ولي ما يا ربي على كان أو يا أولولا آمين آمين أم بدو تملكو كبوي أمي بفوني أرسلامي كفولي أني كشي كفولي ni ode alaka kishike nene aw bala jelenka ya rabbi alaka na hamugla amin alaka sako dama amin labangu nyuma be ala bolo alako noyanye amin amin mauludu bami afle a hukmu konnala nafa min bala baraji minum bala ala yafa minum bala ya rabbi alako noyambe amin amin nikra yare hormay amin sallallahu muhammadu alihi alhamdulillah bi ambi alafu ka ala barkada
ala min ye nin kɛnɛ sereyali nɔgɔya ne na aw ye kɛnɛ min sigira ala yɛrɛ kama ni o y'a ka ciden sanumanba in ye a ye min kusaya a ka danni bɛɛ ye n'o ye Seydul Mustafa ye o la an filɛ ale de ka kɛnɛ kan ala sɔnna bangeli o wajulu kɛra nin ye denkuni wajulu ye o la alhamdulillah an bɛ ala fo ka ala barikada o la mawuludu nin ye seereyaba dɔ de ye an bɛɛ bolo lahara ala ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ko an ye ala dɛmɛ ala yɛrɛ ka layidu dɔ kan ko an ye ala dɛmɛ o kan o ye layidu jumɛn ye n y'o de fɔ kuma min na tiɲɛlikɛlaw kafiriw walejugukɛlaw ni kira bangera olu de cɛ la k'u wele ka na sira ɲuman ma ni ka bɔ tɔɲɔli sira kan ka na n'u ye yeelen sira kan o la Muhamadu Mustafa jɛɲɔgɔnjugu minnu bɛ yen ani kafiri minnu bɛ yen olu y'a ɲini k'a fɔ k'u bɛ kira ko dogo u y'a ɲini ko Muhamadu Mustafa ale ka koɲa min ni a bɛ ka yɛlɛ sanfɛ ko o b'a bin ni gɛnni ye ni fagali ye ni bɛnbɛnjugu caman tigɛli ye mais ala ko di ko Muhammad u tɛ se k'e kofɔ bi sabu ala ka layidu don warafa'ana laka zikrak ne ala ye e Muhammadu kofɔ bonya ne y'a kɔrɔta o la n b'a dɔn nin jamaba in ka nin bɛɛ lajɛlen bɔ mɔgɔ ba biirika ka na fara ɲɔgɔn kan ko foyi tɛna fɔ fo o alakira in kofɔ ka kuma kan a ye mun kɛ ale yɛrɛ tun ye jɔn ye a nana ni mun ye a ko ne ne ye ka mun kɛ a ko an ka mun to yen n'a fɔra ko nin bɛɛ bɔra bi alakira kama nin ye wulibali ye k'a fɔ ko ala bɛ ka dɛmɛ ala yɛrɛ ka baara dɔ de la ni o de ye k'a fɔ ko kira kofɔli o kɔrɔ tali o jakuyara ale ala kan o kɔrɔ an fana filɛ k'o baara de kɛ nin ye o la nin ye fɛnba de ye an bolo n'o ye mawuluduba in ka nin ɲɛnamaya nin ye fɛnba ye o la n badenw an ka sigi kɔnɔna la yan mawuludu hukumu kɔnɔ an ye labɛn dɔ de kɛ n'o ye Seydul Mustafa a ye cɛba minnu yira ni o y'a somɔgɔ sanuman ninnu ye Ali ibn Abi Talib a n'a furumuso Fatimatu Zahara ani o denw n'o ye Al-Hasan wal Hussein n'olu de wele ko ahlul kisa kira Muhamadu Mustafa a y'o kofɔ an ye o la olu la cɛba n'o ye Ali ibn Abi Talib an bɛna kuma ale ka bilasiralikan dɔw de ka bi ni Alahu Ta'ala ka jɛ ye n badenw kira ko ale Ali de ka hakɛ la a ko ana madinatul ilm wa aliyun babuha a ko ne ye dɔnni dugu ye wa Ali de ye o dugu da ye tari ma faamu ni ye Ali ibn Abi Talib ale ka hakɛ ye mais nin t'a bali ko juguw ka fiɲɛ ɲini ne hadisa in na caman b'a fɔ ko dɔ'ifu don ni dɔ'ifu don sanadan an n'a fɔ ko sahihu don matnan o kɔrɔ ye di n'u y'a sanadu kɛ dɔ'ifu ye an b'a matnu kɛ sahihu ye sabu danni na Muhamadu Mustafa kɔfɛ dɔnnibaa ma na kira kɔfɛ kira tɛmɛlen kɔfɛ min ka dɔnni bɛ Ali ibn Abi Talib ta ɲɔgɔn bɔ ale de ko a ka kuma la ko salluni qabla an tafquduni a ko a ye ne Ali ɲininka fɛn bɛɛ lajɛlen la n b'a bɛɛ fɔ aw ye yan'a ka Ali danya a ye ɲininka bɛɛ la ne Ali b'a bɛɛ dɔn n b'a bɛɛ jaabi ne Ali ibn Abi Talib ka kuma ye o ye Ali ɲininka k'a ɲininka fo ka se mɛlɛkɛw ka ɲininkali ma a ko ale Ali kale la a bɛ min dɔn sangaba la mɛlɛkɛw ka tɛmɛsira la a ko hali ale t'o dɔn Madina bɔrɔnfɔlɔncɛw la o Ali ibn Abi Talib a ɲininkara ɲininkali camanw na a y'a bɛɛ lajɛlen jaabi tuma min na kira ye nin hadisa fɔ dɔw ko fɔ an ka Aliyu kankɔrɔbɔ k'a lajɛ ni tiɲɛ don a dɔw ye ɲininkali 10 labɛn k'a bɛɛ kɛ Ali la ɲininkali bɛɛ ye kelen ye mais k'a ka jaabi 10 di a la a jaabi 10 si kana kɛ kelen ye Imam Ali y'a bɛɛ lajɛlen jaabi o don de
olu ko an sherera kira ye min fɔ wulibali do edo ali ko adana tandema maintenant ku ya a ɲiningali ba kelen kɛ ka mɔgɔ ba kelen bila kana ɲiningali kelen ŋana n bi jaabi ba kelen d'aw ma a si ni si tɛ kelen ye wayipi a bɛɛ lajɛlen ye sababa ye tari b'a faamu ala ye olu de sɔn a yɛrɛ ko ten ko radina bi kismatil jabbar fina lil juhal mal lana ilmun wa lil juhal mal ako cogo di ako tuma min na ala ye tilali kɛ ka bɛɛ sɔn a sɔnfɛn na a ye masaya di bonda dɔ ma a ye setigiya nafolotigiya di bonda dɔ ma ko a ye bɛɛ sɔnsɔn i sɔnfɛn na ko mɛ ko an jɛna ni ala ka an sɔnfɛn ye k'o ye jumɛn ye ko ala ye dɔnni di anw ma ko o y'an bɔ ne ali bun abi talibi wa tiɲɛ don ale de jɔra dɔnni jɔyɔrɔ la ni kiiri minnu k'u gɛlɛyara tigɛli la ko bɛɛ dɛsɛra ɲɛ bi jɔ ka cɛ kelen min ma filɛ o ye ali bun abi talib ale de wele ko aqdana ali ibn abi talib cɛ minnu ye nin fɔ a ma o ye ibn abbasiw de ye minnu yɛrɛ ye baharu ye dɔnni na o la n bɛ fɛ ka mun fɔ o ali ibn abi talibi cɛ dɔ gɛrɛla a la k'a ɲininka a ko ali bi ne bɛ nin ɲininka ɲininkali 4 na ɲininkali 4 tari m'a faamu ne ali ɲɔgɔnna tɛ a jaabi man di dɛ ɲininkali 4 nka ne aliyu ɲɔgɔnnaw tɛ ali ibn abi talib كرم الله وجهه التقي النقي الذي تربى في حقل الإسلام وسقي بماء الوحي الله أكبر او علي ويا نينغا نينغال نانينا الله أكبر ولا اكو علي بن ابي طالب ما نينغالي فلولا كو ما هو الواجب وما هو الاوجب الله اكبر وكلا كان نينغا كو ما هو القريب وما هو الأقرب وكلا كان نينغا ما هو العجب وما هو الأعجب وما هو صعب وما هو أصعب علي نينغا رندلا كو نينغا لناني علي فين جمين دي جاكو ياي ali ni ye jakuya fɔ an ye min ye jakuya ye ka tɛmɛ o kan n bɛ fɛ i k'o fɛnɛ fɔ an ye ali an b'i ɲininka fɛn jumɛn de ka surun n'i ye suruman fɔ an ye min ka surun an bɛ fɛ i k'o fɛnɛ fɔ ali ibn abi talib jumɛn de ka gɛlɛn gɛlɛman ye jumɛn ye min ka gɛlɛn ni o ye jumɛn ye ali ibn abi talibi a ɲininkara ɲininkali 4 na ni nin bɔ aliyu la ka ɲɛsin maa o maa ma dɔnni ko sira kan maa min bɛ se ka nin bɛɛ jaabi a ka gɛlɛn mɛ ali yangala ni baharuya dɔnni ye a yangala k'a fɔ k'olu de rasikhuna fil ilm ko o ye olu de ye tari m'a faamu o la n badenw a y'aw tulomajɔ badara a ye min fɔ jaabi ninnu na n badenw a k'o lamɛn ale de wele ko sajja ma min n'a gɛlɛyara ale de y'a sumaya n'o ye ali ibn abi talib o la ale ko a ka nin jaabi la a ko wajibi ko n'a ma wajibi dɔn ko wajibi de ye ta'atullah Allahu ta'ala labatoli a k'o de ye wajibi ye a ye ali ka kuma lamɛn dɛ a ɲininkalen ko wajibi ye fɛn jumɛn ye ali ibn abi talibi ko Allahu ta'ala labatoli a ko i ka min kɛ k'o de ye wajibi ye jɔnw bɛɛ kan ka ala n'a ka kira nɔfɛ tugun i ye nin mɛn o aya kuranɛ kɔnɔ dafalen bɛ yen kuranɛ ko wa ati'u laha wa ati'u rasula wa man yatawallaw fa inna allaha la yuhibbul kafirin ko aye tugu ala ko aka tugu aka kira ko
ni maa min y'i kɔdɔ ka bɔ o ma a ko ala tɛ kafiri fɛ o kɔrɔ o ye diyagoya ye an kan k'a fɔ ala kan ka labato ala ye an bila fɛn minnu na o kɛli diyagoyara jɔn bɛɛ lajɛlen kan wa fo ka taa se kiyami sa'a ma n'o ye diɲɛ wuli ye o tɛ yɛlɛma bilen ala ko an ka fɛn o fɛn kɛ jɔn o faridayara an kan o ye ale ɲininka komi i ye wajibi fɔ an ye jumɛn de ye aw jabu ye min ka gɛlɛ ka tɛmɛ o kan o ye jumɛn ye ala labatoli o kɛra wajibi ye ko jumɛn ye diyagoya ye ka tɛmɛ o kan jumɛn ye wajibi ye ka tɛmɛ o fana kan ale ibn abi talib ko di a ko tarik zunub ne tiɲɛ ye dɛ a ko di ko ka ala kota to yen ko o fana ka gɛlɛ ka tɛmɛ hali alaw ta ala labatoli kan ala ko a k'a kɛ ko o kɛli ani ala ko a k'a to yen ko o toyili ka gɛlɛ ka tɛmɛ kɛli yɛrɛ kɛli kan mɛ wulibali ye dɛ n'i y'a jɛngɛ dɔrɔn i b'a ye i b'a jɛngɛ cogo di ni ala ko a k'a kɛ ala ko an ka jumɛn ni jumɛn kɛ ala ko an ka seli a ko an ka sun a ko an ka hiji a ko an ka jaga bɔ o b'an ni ala cɛ la mɛ n'an ma hiji a tɔɔrɔ ye jɔn sɔrɔ i yɛrɛ n'i ma seli a tɔɔrɔ ye jɔn sɔrɔ i yɛrɛ n'i ma sun n'i ye batow to yen a y'i bila min na k'i k'olu kɛ n'i ye olu to yen a dekun ye jɔn sɔrɔ mɛ n badenw ala ko an ka da yɔrɔ minnu na kuranɛ y'o fana tugu a la k'a yira ne ni e la k'o ka gɛlɛ hali ka tɛmɛ dɔ in kan a ko wala taqrabu alfawahisha ma zahara minha wa ma batana a ko fɛn fɛn ye walejugu ye a kana kɛ ten dɛ ala ko a kana gɛrɛ a la a kana gɛrɛ walejugu si la ma zahara minha min bangera wa ma batana i dogolen bɛ min kɛ i bɛ taa min don kaburu don na maa ɲɛ t'i la i bɛ min kɛ su dugu tilama fɛ i bɛ min kɛ ni maa t'o kalama i ye sinamuso den dabali tuma min mɔgɔw t'a kalama ko o waati ninnu an k'an janto ala ko an k'an gɛrɛlen bɔ wale juguman na ala ta ala ko tali la ma zahara minha wa ma batana min bangera ni min dɔgɔra ala ko an ka sonyali dabila n'i ma sonyali dabila o tɛ da i kelen ma dɛ i na mɔgɔ dɔ jigi tigɛ ala ko an ka jɛnɛya dabila n'i m'o dabila o tɛ da i kelen ma dɛ ni i bɛ walita kan tari ma faamu o la n bɛ fɛ ka mun fɔ ala ye an bali fɛn minnu na o ka gɛlɛ ka tɛmɛ kuma dɔ la a ye an bila minnu kan a ka gɛlɛ ni o ye ne kuranɛ aya de ko an ka yɔrɔ ma janya pewu ka bɔ walejugu bɛɛ la ne lakira Muhamadu Mustafa a y'a fɔ a ka kuma la a ko cogo di a ko ni n ko a k'a kɛ sahabaw a y'a kɛ mastata'atum a se ko dama yira la a k'a kɛ nka ni n ko a k'a to yen a ko a y'a to yen pewu a man ka kɛ bilen o de la baya bunudu sita in manhiyatu sita o de don ka aw bali k'aw bali tari ma faamu pour que a bɛ se ka sabati jogow bɛ se ka dilan sabu kira ko ni ne ko a k'a to yen ko ɲininkali t'a la dɛ ko kɛli tɛ yen bilen mɛ ni n ko a ka kɛ a y'a se ko kɛ o la Allahu Ta'ala labatoli o kɛra diyagoya ye mɛ min ye diyagoya ye ka tɛmɛ o kan o de ye ka jurumuw ye k'o to yen ka bali k'o bali pewu nin ye tiɲɛ ye nin ye Ali ibn Abi Talib a ka jaabi fɔlɔ ye ka di cɛ ma a y'a ɲininka ko filanan na ko o jaabi ye jumɛn ye Ali fɛn jumɛn ne ka surun Ali jumɛn ka a tɔgɔ ye di fɛn jumɛn de ye kabako ye wa jumɛn ye kabako ye ka tɛmɛ o kan fɛn jumɛn ye kabako ye wa jumɛn ye kabako ye ka tɛmɛ o kan Ali ibn Abi Talib a ko n'i ma ajabu dɔn a ko duniya a ko diɲɛlatigɛ k'o ye kabako ye dɛ a ko mɛ min ye kabako ye ka tɛmɛ ɲɛnamaya kan a ko o de ye ɲɛnamaya yɛrɛ kanu o ka ye jɔn na hubu duniya ashaddu min ad-dunya i ye nin faamuya nin ye Ali ibn Abi Talib ka kuma ye ko diɲɛlatigɛ de ye kabako ye kabako do dɛ kaw
o sengola jol do ni olu ye miliyariw mara n'u segina ka tɛgɛjɛya hali nasɔngɔ t'u bolo o ka ca a tɛna yirila ko diɲɛlatigɛ ye kabako ye siga t'a la sengola joli do fangatigiw kun do bana y'a dɔw bin k'u da fangelen sara hali taama ka gɛlɛ jango wuli ka jɔ ka ca i tɛna dɔn ko diɲɛlatigɛ ye kabako ye don a bɛ yɛlɛma yɛlɛma wa tilka al-ayami nudawiluha bayna an-nas ala ko a bɛ ten de ale ka waatiw a ka don a b'a yɛlɛma yɛlɛma mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ka di ala yɛrɛ ye cogo min diɲɛlatigɛ ye kabako ye dɛ ni i m'a dɔn ɲankuma ka kalan ma s'i ma wa fɛn bɛɛ b'a den fɛ fo n'a bɔra ɲɛnamaya la ale dɔrɔn de bɛ yen k'a den malasa o de la kuranɛ ko wa mal hayatu dunya illa la'ibun wa lahwun wa zina a ko a kana ɲɛnamaya ye dɛ ɲɛnamaya ti foyi ye diɲɛlatigɛ ti foyi ye fo n'a kɛra kulonkɛyɔrɔ ye ani batara kokɛyɔrɔ mɛ ko sɛbɛkɛlaw bi batara mɔgɔw ye o de la ko u ɲɛtigiw ka ni ka sɛbɛ baara kɛ tari ma faamu kira ko k'olu de ye mumini hakikaw ye allazina ani lagwi mu'ridun tari ma faamu minnu bi mɔgɔw ye batara kow la diɲɛ kelen balaw ye ka kɛ fitina waati ye min bi mɔgɔw ye o la k'u kɔ don ka bɔ o ma diɲɛlatigɛ ye kabako ye dɛ tuma dɔ la i k'a dɔn n'i y'i jɔ dɔgɔtɔrɔsow da la ka fangatigi dɔw dalen ye i n'a dɔn ko diɲɛlatigɛ ye kabako ye a tɛ to bolo kelen kan wa puis a foyi tɛ dume tari ma faamu a foyi tɛ dume a setigiya tɛ dume a kɛnɛya tɛ dume a fanga tɛ dume nin bɛɛ bɛ ban o la ne ni aw an ka nin bila an ɲɛ kɔrɔ k'a dɔn ko ɲɛnamaya ye baarakɛyɔrɔ dɔ de ye i n'a fɔ ibrahim bun adham b'a fɔ cogo min ko inna dunya mazra al akhira a ko an k'a dɔn diɲɛlatigɛ ye lahara sɛnɛkɛyɔrɔ de ye dɛ o kɔrɔ an mana ten umar bun abdul aziz a b'o de fɔ lam tukhlaqu abasa wa lam turiku suda inna lakum mi'adan yahkumu Allahu bainakum fihi a ko an ma date wa an mana gɔnzan do dɔ de layidu talen don ala bolo aw ye a bɛna kiiri an ni ɲɔgɔn cɛ o don ninnu o la n badenw ɲɛnamaya a man ka maa malasa wala tagurrannakum billahi al-gharur wala tagurrannakum ad-dunya diɲɛlatigɛ kana o malasa o de la an ka imam ba n'o ye imam keshki a kuma o de fɔ a ko ya dunya gurri ghayri a ko diɲɛlatigɛ i cɛsiri i jija i ka malasali kɛ mɛ ne ɲɔgɔnna t'a la sabu ne y'a dɔn don dɔ bɛ yen min tɛ bi ye gurri ghayri mɔgɔw malasa mɛ anw ɲɔgɔnna tɛ o la maa o maa ye nin faamu sɔrɔ ka nin kodɔn sɔrɔ diɲɛlatigɛ man kɛ e malasa sabu a kundala man jan a man jan dɛ i ni ɲɔgɔnna caman de don minnu ye diɲɛ minɛ mɛ diɲɛ tilala ka jɛ u kɔ k'u to a kɔnɔ ye wa o de ka jugu a bɛɛ ye n'a ma cɛ ka bɔ i kɔrɔ diɲɛlatigɛ a bɛ e yɛrɛ cɛ ka bɔ a kɔnɔ pewu diɲɛlatigɛ in de Seydina Ali ko diɲɛlatigɛ de ye kabako ye mɛ ko n'i ma kabako dɔn ka tɛmɛ diɲɛlatigɛ kan ko o ye min sɔnna k'a ka lahara to ye ka kɛ diɲɛ yɛrɛ fɛ ye k'o tigi de kabako fana ka bon ka tɛmɛ diɲɛlatigɛ kan nin ye wulibali ye fɛn min tɛ dume a e k'i ka dume tabila o kɔrɔ tiɲɛ na o kabakoba ye o de la Ali bun Abi Talib a b'a fɔ a ka shi'uru dɔ la a ko an-nafsu tabqi ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha a ko i k'a dɔn ni ale bɛ kasi ɲɛnamaya de nɔfɛ tuma bɛɛ a bɛnjɛw a damu a sɔrɔw a bɛ sama bɛɛ nɔfɛ k'a ɲini cogo bɛɛ la mɛ ko ka sɔrɔ nintigi yɛrɛ b'a dɔn wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha ko ka sɔrɔ a b'a dɔn ɲɛnamaya kisi ɲɛnamaya nafa a hɛrɛ o sɔrɔli k'o bi jɛni na ɲɛnamaya yɛrɛ de kɔ
ka diɲɛlatigɛ to yen fɛn minnu b'a kɔnɔ ka jɛ olu kɔ ko o yɛrɛ de b'a to i bɛ kisi sɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔ nin ye tiɲɛ ye dɛ diɲɛlatigɛ balawu b'a nɔfɛ dɛ minnu girinna kan a caman ma fɛn sɔrɔ a la dɛ cɛw tɛmɛna n'i y'a kɛɲɛ ka bɛn n'i yɛrɛ ye i bɛ lafiya faama ko t'o la fantan ko t'o la setigi ko t'o la ni faamaw don faamaw tɛmɛna i ka fanga tɛ se ka jɔ minnu ta kɔrɔ namurudu bun kɛnɛanaw tɛmɛna yan firawuna musaw tɛmɛna yan buktu nasiru tɛmɛna yan shadadi buna adiw tɛmɛna yan zulkarnainu tɛmɛna yan minnu ye diɲɛlatigɛ bɛɛ mara masa suleimanaw tɛmɛna yan mɛ ala maabaw minnu kɛra ala fɛ ani minnu banna ala la ni an ye ɲininkali kɛ k'u bɛ min bi a si t'a kɔnɔ bi dɛ o la n badenw faama n'i b'i ka faamaya la i b'i jija k'a kɛɲɛ ka bɛn n'i yɛrɛ ye n'o tɛ ko yan tɛ duumɛyɔrɔ ye fanga in yɛrɛ ti ban kari i m'a faamu a ti ban dɛ n'i ma bɔ a kɔnɔ i bɛ bɔ a la ɲɛnamaya yɛrɛ bɛ ten de o la an k'an jija an bɛ kisi sɔrɔ ni min ye n'o ye labanta ye an k'o baara an k'o ɲɛɲini diɲɛlatigɛ kanu kira ko ten ko fitinɛ bɛɛ lajɛlen kun y'o de ye diɲɛlatigɛ kanu n'i kɛra a fɛ ka ban o de ye ban ala la yɛrɛ ɲɛkun tilenna ye kari i m'a faamu o de bɛ mɔgɔw n'u kiiri pewu ka bɔ ala nɔfɛ n'o ye diɲɛlatigɛ ye k'a sɔrɔ a ti dunbe waatini fitinin Seydina Ali a y'o de fɔ u y'a ɲininka sabanan ko Ali ibn Abi Talib suruma ye jumɛn ye al-qarib wa ma huwa al-aqrab Ali suruma ye jumɛn ye Ali min ka suru ka tɛmɛ o kan o ye jumɛn ye Ali ibn Abi Talib ko cogo di a ko n'i ma suruman dɔn a ko al-kiyama a ko lahara ka suru lahara ka suru dɛ n ko ala ko tɛ de kuranɛ kɔnɔ a ko iqtarabati sa'a a ko diɲɛ wuli a ko a surunyana a surunyana suruma ko o ye diɲɛ wuli de n'o ye kiyami sa'a ye a ka diya e ɲɛna o mɛ ala ko cogo di ko kafiriw olu de bɛ diɲɛlatigɛ yarawnahu ba'idan wa narahu qariba ko olu bɛ diɲɛ wuli ye de k'a fɔ k'a ka jan kojugu mɛ ko ale ala b'a ye cogo di k'a ka suru kojugu n balimakɛ ne bɛ e hakili k'i bɔ i yɛrɛ kalama k'i bila i ka faamu dɔ kɛ ko i k'a dɔn lahara ka suru tiɲɛ do koyi sabu Seydina Ali ɲininkali ko jumɛn ye suruma ye a ko lahara ko jumɛn ka suru ka tɛmɛ o kan a ko k'o ye saya de ye aw ka suru n'a ye dɛ balimakɛ n'i ye lahara janya k'a fɔ ko sanba kelen don e k'i yɛrɛ ta kun t'a kɔnɔ ko e ta ye joli ye dɛ ni lahara bɛ ka kɔnɔ a na kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛw ye dɛ mɛ ne ni tigɛra don min a ye ta sera dɛ karima faamu a y'a hakili to nin na o la ni a fɔra ko ni e ta sera ka ban o y'a bannen o ye ka lahara seli e ye n'o ye ka lahara seli ye ɲininkali min bɛ yen ko e ka saya ɲɛ kuma jumɛn ye dɛ o de bɛ yen sisan ko e ta ɲɛ kuma jumɛn ye saya dun bɛ na ni baktatan cungan na a tɛ sara maa la audience ɲinina ka don cɛ kelen min kan o ye Seydul Mustafa ye n'o ye zuzi ye ani zu hurmati ani zu makana ani zu fadl jɛ ɲinina ka don ale de kan n'o ye Muhammadul Mustafa ye kuma min na malakal mautu nana kira fɛ yen kira kelen kɔ k'a ye ka kira to a ka bana na Muhammadul Mustafa a y'o de fɔ a ko aji'ta za'iran am qabida a ko i nana kun jumɛn na i nana bɔn ɲɛ wa walima i nana ni minɛli de la a ko Muhammadul Mustafa ma a ko a bɛ e yɛrɛ de bolo choix b'i bolo n'a y'i ja a ka k'o ye a bɛ k'o ye n'a m'i ja ala ko n ka segin ko n'a ye e ja cogo min kari m'a faamu o la n badenw ne ni aw garanti t'an si bolo saya bɛ se ka na waati bɛɛ
وابتنا نينمايا اتي دومي ابي بامبيو وساين دبنا بيتا ام بيبي توموتا كلنجلي ني قران عاي قران كنت كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاكرام ako anyebe fen fena du kula inzanfe ako akatra bela ko abe bantade ako Muhammad nimbebi baywa do jume mitowa wajhu rabbika zul jalali wal ikram ako tota dana e Muhammadu mama o ala mingabo na sekoro tale do ko ale demade totai nota bebi ba wala sen abike balchugo taala قرآن يوديفو قل إن الموت الذي تفيرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون أكو سامي نبيك بولانيه نبيك ويرنيني أكو أكادو سامي أتيك بولاو نفيد أتيك بولاو نفيد سامي أتيك بولاو نفيد أبيك أو كنا أبول يرد لا ولا سيدنا علي أكو سياك سرؤوي الله ما يجمع كو جلما يجمع ومن جلني أبي أو يجمع سيدنا علي كو جلما يجمع أكو ده كي كتي ده كبر دينغني كنوي إكله كي داي أكو من جلني أو يمبادو أكو أودي كتا بغير زاد كسر السرفنا تيبولو كتا كسر كمايرو تيبولو إنك على تيلا كتا كسر الجرمو أودي كم كيك بلازيفا أكو كجلة كتمسايرك أو ولامبادو كم من جلة ني أبي أودي كتا كسر دلو تيبولو سرفنا تيبولو علي بن أبي طالب أكو سمسمي علي تونا من الفرد من الصمد من القهار من الوهاب من الماجد من الطاهر واحد الله Tanti Fatuma furu janebi edema Aisha furu janebi bani wele Tanti Alima furu janebi bani wele Ini Aidana kira jorafa Kodi bolo kunu na bidati giluku Mama do dina jigi e kira na konu e Alini kira tedu kolo kami Kira bona Mamadu bona ubi wani dinaijo Edina kwa iye kira joyorofa wili kajomula Edina na wili kajoluke Chokomi dina bijoni tinye kumauye Edina na wili kajoluke Chokomi dina bijoni nyongo kanunuye Dina bina lebu kolo kono Shiri fige unjigi na kata dine nope Aye dine ida kabo kolo kono Sabuni dine biwa soko ni jogole Jogo nyugo mintu meko ni dine kono Ojogo limamba ukumbina kabo dine ina Banina na olu jodine na Jogo numa segi na mama dudine na Edenana neko dine kono Ina na soro komo bidine na Sabuni dine bibalo sila kejamala Maudine koni dine Mogo jama kumadala kwa sila nyumando Kada dine tigi ukawale tunuka Edenana dine kumanyako Mogo ludala la kapo dine kanyi Kaponi dine na kunyenya liwarete Mogolu bikado mama dudi
ni faraja bi ka do di meradi ene nana dugu kolo kota ina na sora jigi te di ne bolo sabuni dina jigi e dani banyole minumbi dina deme nu ba ko mawuye ene nana iye wajulu ke sabu ko dolu sirana fama jugulu adolu sirana ne kusa ya deme aidara enana iyakara iko ni dine joli bibe enima ibi dine ini ko kake kadine jo toro ti toro ebani o toro ku nyami jugu munyuma abichari fufu wa alai deme ne ko dine jora ala sona ne ko dine jora ala ebonye ni jogo ba uyebi bonye bi kera ne ka sharifu ye aye toro mi ke ala odu toro ma ye fo bonye mi kera baninde baden jugu wili la ubi jugu ya bi obi ijugu ya ko ijoyoro no ubi na haidara jugu ya ikabonye ko bone ba fo ne ka mali mune ninkana digi sirifi moina kabini Allah edu na poloda niko midiara olutigi bichaya abetanyana boba ebeta kulambai edenana kirajo yorota kabaruka edenana kirajo yorota Sita wolode ala iye jorofa banina na kila jorofa makoroba wolode iye jiginufa ajara furu chene bi bani wele tanti fatuma furu chene bi edema Aisha furu chene bi bani wele tanti alima furu chene bi bani wele ini chena mama Mama do dina jigi e kira na kolu e ali ni kira te dugu kolo kambi kira bona ubi dugu kolo kambi ni dina kira kwa fe ambi mama do bona ubi wani dina ijo e dina kwa iye kira joyoro pa iye kira joyoro pa wili kajowula Nana wili kajo uke chobo mi dina bijo ni nyogo kanunu ye dina bina lebu kolo kono shiri fige injigi na kata dine nope aye dina ita kabo kolo kono sabuni dine biwa soko ni chobo le jogo nyuma mintu me koni dine kono o jogo nyuma ba ukumbina kabo dine ina banina na olu jodine na jogo nyuma segina mama dudine la edena na ne kodine kono ina na soro komo bibine na sabuni dine bibalo silam ne jamala mawubunye koni dine ye mogo chama kumadala ko sira nyuma do kada dine tigi ukawale juka edena tina kumanya fo moko ni darala kaponi ne kanyi kaponi dine na kunyenya liwale
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أيها الحفل الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمي تغيين على فيك أبوش تاني تورما كان سيسين على توقع بركامي ka kisi ni nema ɲini ala fɛ a k'a kɛ an kuntigi muhamadu ni a somɔgɔ sanuman bɛɛ lajɛlen kan a n'a ka sahaba ɲuman bɛɛ ani mɔgɔ mɔgɔ ye sen da ninnu ka sira kan fo ka taa se jɔdon ma ala k'an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ o la an bɛ tarata la desanburu kalo tile 29 2015 mawuludu hijira san 1437 an bɛ ale denguni o kɛnɛ kɔnɔna na min bɛ labɛn fédération Ansardine international fɛ min ni ala ka dɛmɛ ye n'a ka jɛ ye Ansardine min bɛ jamana 30 kɔnɔna na nka wulada in na jamana 26 olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ Europe jamana 4 Asie jamana 1 ani Afrique jamana 20 ka fara Mali ka 21 min kɛnɛ in bɛna ɲɛnɛmaya an karamɔgɔ fɛ à Seyd Cherif Ousmane Madani Haïdara, guide spirituel des Ansar. Ola me bela jelen fo ka dela la fe ala ka sigini ka ke here. Ola kenani minu mina bismillah ni kenen konana. Oye Mauludu 2015 ni nyemoya be jakulu min bolo nanka ma comité directeur alere nyemoya Fuseni Sidibe okmana okana oka jama bismillah kenen konana. Ni événement yi radio so muga ani wolonvla olu de be kenen konana nga minu mi ga bla direct la o radio so tan ani fly Mali kono ani Mali koka olu bela jele so le malani watina أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Excellence le représentant du président de la République, Monsieur le ministre des Affaires religieuses et du culte, Mesdames, Messieurs les représentants des institutions de la République, honorables députés, Mesdames, Messieurs les représentants des autorités politiques ici présents, Messieurs les représentants des familles Niaré et Touré, distingués représentants du Haut Conseil islamique, distingués membres du groupement des leaders religieux, Éminence Seyd Cherif Ousmane Madani Haïdara, Mesdames, Messieurs les représentants des associations islamiques ici présents, révérends, évêques et pasteurs ici présents, Mesdames, Messieurs les pèlerins, honorables invités, au nom du président du comité directeur, M. Fuseni Sidibe, c'est pour moi un grand honneur et un réel plaisir de vous souhaiter en ce jour béni du 29 décembre 2015 la bienvenue à cette cérémonie de prêche commémorant le baptême du prophète Mohammed, paix et salut de Dieu sur lui. Avant tout propos, permettez-moi d'abord d'adresser les salutations de l'ensemble du comité directeur à notre président pour son sens élevé du devoir, sa rigueur dans le travail, son respect des collaborateurs et sa volonté de toujours chercher à satisfaire les guides. Nous remercions les autorités administratives de l'État pour les efforts de sécurisation consentis dans l'ensemble du pays en général et sur les sites en Sardine en particulier lors de cette célébration du Mawlud. Nous rendons grâce à Dieu qui, dans sa miséricorde infinie, nous a permis de vivre cet événement hautement spirituel 2 fois en cette année 2015 et surtout d'en être les organisateurs. Cette chance, nous la devons aussi à la Fédération Ansardine internationale qui n'a pas hésité un seul instant à renouveler sa confiance en cette équipe et à l'ensemble de ses sous-commissions. Pour cela, nous manifestons notre infinie gratitude au président Sulakata Salamantao
et à l'ensemble de son bureau pour leur inlassable combat et engagement pour le rayonnement de l'Ansardine dans le monde entier. Nos reconnaissances vont à l'endroit du comité de supervision pour la subtilité dans son travail d'encadrement et de conseil. Nous profitons également de l'occasion pour nous adresser à tous les autres organes du comité central, le comité de contrôle international, le comité de la trésorerie internationale pour leur abnégation au travail. Nous félicitons l'ensemble des 11 sous-commissions qui, durant ces 2 semaines, se sont investis corps et âme, de jour comme de nuit, pour la réussite de cette organisation. En effet, votre courage, dynamisme et disponibilité inébranlables ont rehaussé l'éclat de cet événement. Pour cet acharnement à la tâche, le comité directeur vous dit merci et vous souhaite plein succès pour la mission. Nous remercions particulièrement M. Kandjoula Kamara, DG de la société Cheval Blanc Trans, pour avoir mis gracieusement ses cars à la disposition de la commission pour le transport des pèlerins. Nous associons également à ces remerciements tous les volontaires et généreux donataires, le plus souvent anonymes, qui ont pris une part active à la réussite de cet événement de portée mondiale. Nous demandons à Dieu d'accepter les prières et d'exaucer les vœux de tous nos pèlerins en qui des conditions dures d'hébergement, de restauration, qui en plus des conditions dures d'hébergement et de restauration ont eu à affronter au cours de cette édition l'armatan aux brises matinales difficilement supportables. Amen. Enfin, avec tous les respects et les considérations dues à votre rang, Soufré Seyd Cherif Ousmane Madane Haïdara, que nous vous exprimons nos reconnaissances et notre infinie gratitude pour tous vos efforts pour la restauration de l'islam dans sa vraie valeur. En effet, vous avez démontré à la face du monde que l'islam, l'authentique, ne peut être confondu au terrorisme. À travers vos enseignements, nous avons su que le vrai islam n'est que tolérance, paix et amour pour le vivre ensemble et que le bon musulman est toujours un agent de paix et un facteur de progrès social. Pour tout dire, Seyd Cherif Ousmane Madane Haïdara, vous êtes l'éclairage public, l'éveilleur des consciences, le bâtisseur de la paix universelle pour la sauvegarde de l'humanité. Nous rendons grâce à Dieu pour avoir fait de nous tes disciples. Nous ne serons oubliés tous ceux qui sont restés cette année à la Mecque lors du pèlerinage et aussi tous nos frères et sœurs Ansar qui ont précédé dans la miséricorde divine. Nous demandons à Allah de les accueillir dans son paradis en compagnie de notre maître, le regretté Mohamed Madani Haïdara Difa. Pour finir, nous présentons nos excuses les plus sincères à tous pour les désagréments constatés durant ce séjour de dévotion et d'intenses prières. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ministère des Affaires religieuses et du culte, représentant M. Habib Khan. Okmana lebna dawriya flafo saboni bara yimbe dine hukumu konana olude be dine kotiwe jamana konana okmana ko bismillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أمي الله سبحانه وتعالى تنو كوالي جماندو alami anjo nin kene sanuma kanyi Allah subhanahu wa ta'ala fe an sigira here la ala kan bela jinin wuri here la jamana kuntigi togola premier ministre no chef de gouvernement anga ministre
min ɲɛsin don an ka diinɛ ko ma ani an ka bato kow a ma y'an sɔrɔ ka sababu kɛ taama ye nka ko an ka na an k'an sen jɔ yan n'an nana an ka mawuludikɛla bɛɛ fo nin kɛnɛ in kan fɛn fɛn n'a bɛ mawuludu organiser an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko n'an nana an k'an karamɔgɔ fo Seyid Sherif Osman Madan Haidara an ka fo a ka cɛsiri la an ka fo a ka wulikajɔ la jamana ye a ka wulikajɔ diinɛ ye fobaga wɛrɛ b'o la sarabaga wɛrɛ b'o la o ye Alahu subhanahu wa ta'ala ye mais a ye min kɛ jamana ye a bɛ min na jamana kɔnɔ ko n'an sera yan an ka fo ka waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'an ka fo a sɔnna ka jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini sabati n'o ye ka bi sigi ka bɔ su la ka kɛ tilegan fɛ n'a tun diyara ye a tun b'a to a cogo kelen na a ma wajibiya kan nka a y'a ye k'a fɔ jamana fɛla y'o ye a fana sɔnna jamanaden ɲumanya kosɔn ka o laɲini sabati ko k'a fo ka waleɲuman dɔn ala ka nasara hɛrɛ la a y'o ɲɔgɔn caman kɛ parce que jamana mana fɔ a bɛ ɲini tɔw fɛ k'u ka wuli waati min o b'a sɔrɔ ale tilala baara la a exemple ka ca an tɛ kuma janya k'an da don la nka an bɛ foli in kurakuraya ka dugawu k'a ye ka ɲini ala fɛ ala ka an ɲɛ mɛn a la ala k'a mɛn ka an bilasira k'an ka ɲini a fɛ a ka dugawu kɛ jamana ye a b'a kan ka kɛ nka jamana bɛ lahalaya min na a b'a dɔn a ka dugawu kɛ jamana ye a ka dugawu kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye silamɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ka dugawu k'a ye o tun ci donna an da k'a lase an bɛ foli kɛ silamɛ bɛɛ ye wasalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh. Awa an bɛ ministère mɔgɔ fo a bɛɛ bɛ kan na ale bɔra ka kuma ministre tɔgɔ la n'o ye Thierno Assoumar Diallo ye o tɛmɛnen kɔfɛ groupement des leaders spirituels musulmans du Mali olu tɔgɔ la Alpha Daha Kunta ale bɛ na dakuruɲɛ fila fɔ groupement ye jɛkulu ye bɛɛ b'a kalama ka daminɛ ka ye ka taa bila Kidal duguba minnu farala ɲɔgɔn kan diinɛ in ka don jamana in kɔnɔ ani ka sinsin olu bɔnnaw don an bɛ aw fo groupement des leaders spirituels musulmans tɔgɔ la ka barika da ne tɛ se ka kuma caman fɔ bamanankan na mais ne bɛ ansar din mɔgɔw de fo depuis que ala y'an da an bɛ association ye mun bɛ ansar din bɔ parce que olu ta ye kanu ala kama u bɛɛ bɛ yan ala de kama a ɲɔgɔn tɛ association hali an yɛrɛ bɛ mun kɔnɔ e b'a sɔrɔ u donna ko dɔ de kama mun tɛ diinɛ ko ye o de ka ca mais ansardin mɔgɔ mun b'a la u y'u yɛrɛ di ala de kama vraiment an bɛ duwawu k'aw ye ala ka taa ni ɲɛ ne kɔni b'a dɔn inchallah ni u ye Mali gestion di ansardin ma kalo 6 an bɛ bɔ nɔgɔ la ala ka san wɛrɛ yɛrɛ ma ala ka n ka sali caya ala k'an nimisi an ka baara la ya rabbi alhamdulillah groupement des leaders spirituels musulmans du Mali olu ka kuma kɔfɛ an karamɔgɔba min bɛ Burkina n'o ye Cheikhul Islam Cheikh Mahamoud Bande ale ka représentant bɛ kɛnɛ kɔnɔna na olu ka kuma bɛ Cheikh Ibrahim Kongo bolo Cheikh Ibrahim Kongo ka bɔ Burkina Faso. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ثم الصلاة والسلام على سيد الخلق
الذي سيدنا محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. سلم لور بور بيرا ويندي. أيوة أمال ما كمي إبراهيم كونغو أيه سلم بلا سلام جمع بلا جلان كو سامل تمنن كوفي أمبي الله تعالى تنولا دانا كسوة كفران تن كوركا. سلم نينغا نشيخ الإسلام الحاج محمود باندي بوركينا فاسو يوري. أيوة أيه سلم بلا الحاج محمود باندي تورا بوركينا فاسورا. تيوين ميلا من تيوين كابين بهن توما سبا رندم تياريك بنيغمي يتا تاسان تاسي. الله تعالى كو نيكي باكي أفوكا كيرا لسي. رند سهل الإسلام توما تون بوركينا فاسو gouvernement يوري ينغا بوركينا كوميتي مسلمان يوري ينغا بوركينا الإسلام بفاسو فا يوري ينغا شيخ عثمان مدني حيدرا نينغ حيدرا أيوة أيها الكفو شيخ محمود بن أيها دélégation بلا كنا مالكنا ناتي أيوة بوركينا فاسو تغرا gouvernement تغرا سلامة بلا جلال تغرا كوننا نكاسيا عثمان مدني حيدرا أنك فولينا ساما تمي كمان تبوين وين نبي صلى الله عليه وسلم يلامي لا تدري نفس بأي أرض تموت ولا تدري نفس ما تكسب غدا. الله أكبر. وين يلامي تيون كبه أنتي وين بيرتينا كيتين كانغا يون كبه أنتي وين بيرتينا توما وتبيه. كوني وني إتصال كالي كوي بنا سان دوغران وبيبتا سان دوغورا نقولن ينتي. شيخ الإسلام محمود بانريكا أنيا تيوين نام ساكر بوري روندو تالاتا بنا وناغا سيه عثمان مدني حيدرا تدكير وينتن توم مولودا لا وين نام كابيدي هي أيا كفو كو محمود بان كو أغانيا تالم بالا كو بنا فرعون يوان كي يورانا كيكا أيا الصريف محمد مدني حيدرا أنكا نساديا كرام محمد صلى الله عليه وسلم akadem kulun kenakate mika tebwe burkina faso na palga abuzom modala agoyele wanuna ko burkina faso fama kurang ukay kasiga akasiga yorana bi wala danate yani ti biyati shehel islam na bakati zum gwela shehel islam mahmoud ban poriye ko fama tsasiga akasiga yorana ni soro sheikh mahmoud ban ne te kenakale يا ريت شيخ الإسلام تون شيخ عثمان مدني حيدر نينغ تدوا ويلي تبقى بكلام سورة لب أنيو بينبكا التكبير ثم التكبير أيها الكفو قال محمود بن قال كان كسر ولدنا أيها مدام شريف حيدر يافع أنك كان سديه محمد صلى الله عليه وسلم أكا ولا كان مولود كلنته ما ما لا تيجي anka fama yau ukai ka sigibile wala yake sababu la amasaga na kene kate la shaykhul islam yelama tobonhe shaykhul islam yelama tobonse timi kama tebon bamne sheikh Ousmane Madani Haydara nongloma karunna le gud vire abshiwa be ne tabe vire na le bete ta vire mawludu aywa ayayira ka fo ko ne sheikh Mahmoud Ban ko kanu min be Madani Haydara o yogon kele bita sinete fo dune ya fo ki amalo yaraka abela matebna mbo ha sheikh Ousmane Madani Haydara amman Burkina Faso daga obna palga hazomra goyelanwa te wonnam zinga bane ko tonta ja la kel fahmali me ban ganare kel ngana zamana yibela zamana ka Burkina Faso bane te l'islam ba pam tuwen le tuwen ten to ayo aka kuma labana yayara ka fo ko ne nana se kene kade amba fo Ousmane Madani Haydara kaka doa ke Burkina Faso fama kurambe mina sigil kaka doa ke raka koro uka sigi nyimana uka wuli imana alhamdulillah rabbil alamin ko na kuma daya ko me mo kake salli ala muhammadin wa ala ali muhammad wa sallam tasliman assalamu alaikum wa alaikum salam ambe Burkina
Kaufo, Sheikh Mahamoud Bande, Sheikh l'Islam, Ale Togola, Ibrahim Songo. Au témoin qu'on fait, Centre culturel Réunion, Lou Fanaka Mogobiano, Dagourniefla, Sham Hussein Al-Amili, Mada Sheikh هشام حسين عاملي من لبنان فليتقدم مشكورا باسم المركز الثقافي الإسلامي الإيراني في مالي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين خالق الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين أبي القاسم سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليكم جميعا أيها الجمع المبارك، الإخوة والأخوات المؤمنين والمؤمنات، ورحمة الله تعالى وبركاته. وأحيي بالخصوص السادة الأشراف صاحبي الشرف في هذا الاجتماع وفي هذا المولود المبارك، وعلى رأسهم سماحة السيد الشريف عثمان محمد مدني حيدرة. وأحيي أبناءه وعائلته وأصحابه ومحبيه جميعا. أحييكم بتحية الإسلام وبتحية نبينا صلى الله عليه وآله، الذي قال الله سبحانه وتعالى فيه: فبما رحمة من الله لنت لهم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. السلام عليك يا رسول الله، يا خاتم الأنبياء والمرسلين، يا نبي الرحمة، أيها البشير النذير والسراج المنير والطهر الطاهر والعلم الظاهر والرسول المؤيد والمصطفى الأمجد، يا حبيب إله العالمين، وعلى آل بيتك الكرام. سلام الله عليك يا رسول الله، إذ بشرت في أمتك أنها ستظهر على الأمم جميعا في كل أرجاء الأرض وفي كل أرجاء المعمورة، ولا سيما أولئك الذين يتمسكون بحبلك حبل الله سبحانه وتعالى، متمسكين بوصيتك التي ذكرتها للمسلمين: إني تارك فيكم ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا من بعدي أبدا، كتاب الله وعترتي أهل بيتي. فهؤلاء المؤمنون في هذا البلد الطيب المسلم المجموع على محبتك ومحبة أهل بيتك نستبشر بهم الخير، ويستبشر بهم العالم كل الخير وكل البركة في مثل هذا الاجتماع، إذ يحيون ذكرك ويعظمون أمرك، لأن تعظيم ذكرك وأمرك هو من أمر الله عز وجل، الذي يقول: بسم الله الرحمن الرحيم. يعني أنا دنانجي أنا كما لا سلمانون فا ما فا أنصار ديني هنيئا لكم تاري باو يا أنصار دين كلا كاكا كورمبا ميمبي ني مامين دونا كونو كي كيشرا ني بناكا دوا كونو او ماتيغي بي هلاكي او دونا كيسي كورو كونو او بو كونو كبا تاري مغا ميمبي ني على كرا سمغو نيو كاولو كانو سيغا تالا ابدو الجينا كونو نيو كاولو جويا سيغا تالا ابدو جالما كونو تاري
o kuru min bɛ n'o ye an ka Mali maa min bɛna kisi ka bɔ dingɛ kɔnɔ n'o ye Usman Madani Haidara ye anw donn'o ka kuru kɔnɔ ka ban kisi wɛrɛ bɛna o banna tare tare an ka dunanba a ye minnu fɔ a ko aw donna Alakira somaw ka kuru de kɔnɔ maa min mana don kuru in kɔnɔ tare tare o b'i ye a k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen Iran Ayatollah Khomeini nana a y'a jamanadenw sɔrɔ sunɔgɔ la a y'u kunu ka bɔ sunɔgɔ la bi bolo bɛ si u ma wa sini n'an tugura Usman na bolo bɛ si an ka Mali ma n'an tugura la bolo bɛ si an ka Mali ma yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen ni maaw tugura kira somaw la u bɛ kisi ni maaw banna tugu la u bɛ halaki o tuma an bɛ kisi sira de kan ya Rabbi an ka hakilila a sɔrɔla parce que sinitigɛ den bɛ yan sini ɲɛnama maa si tɛ ɲɛnamaya la o b'a kuru minɛ ka taa n'a ye salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. an ka dunankɛ ko n'o ye Sheikh Isam Al Hussein Al Amili ka bɔ Liban a kumana centre islamique tɔgɔ la n'o ye Iran ye o kɔfɛ Abu Turab a b'ale dɔ kɛnɛ in kɔnɔna na ale fana y'a ka dakuruɲɛ 2 fɔ ani ka a ka dunankɛ ka kuma kumabaw fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna kuma de Monsieur Sigi Kante ma o kumana ale ye Isa Kante ka bɔ ɲɔnɔ ale ye kɔrɔkɛ don o kumana dakuruɲɛ 2 foli bɛ a bolo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Silamɛ jama ka hakɛ to ansardi jama bɛɛ ka hakɛ to kuma ka gɛlɛn sanko minnu ye kuma ta ka sɔrɔ ne ma se yan hakilila banna kuma bɛɛ la mais ni karamɔgɔ y'a ɲini an ka dakuruɲɛ kelen fɔ bonya don maninkaw b'a fɔ ten ko bonya bɛ Mande bonya masegin bɛ Mande n bɛna dakuruɲɛ 2 dɔrɔn de fɔ parce que bi ma mɔgɔw bila yan a fɔlɔ n bɛna hakililajigin kɛ peut-être karamɔgɔ yɛrɛ a n'a ka kalanden n'o ye ne dɔgɔkɛ Isa ye o b'a sɔrɔ hakili t'a la après mais a san 30 de filɛ nin ye précisément en octobre 1985 ne tun bɛ commandant la Sikaso Ala y'a kɛ bana dɔ nana cun ne kan n sen na ko fasadimi an ye fura bɛɛ ɲini a la mais laban in na an nana laban point G de o wagati la Isa tun bɛ karamɔgɔ kɔ a taara n sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la ka taa n filɛ a ko karamɔgɔ bɛ dugawu k'i ye n fana ko ma n ko Isa ni Ala sɔnna ni ne bɔra nin bana in na ne tɛ segin ka taa Sikaso tant que ma taa ɲɛ d'a kan o don kama n bɛ rayida la hakili b'a la i b'a fɔ a kɛra kunun de n ye n ka mobili n jiginna ka bɔ point G a bɛnna 22 septembre ma ne ma 22 septembre kɛ Sikaso n y'a kɛ yan parce que o ye tile damadɔ d'u ma donc yanni n ka taa a bɛnna karamɔgɔ ka wajulu ma rayida kelen in na n ko Isa ma n'Ala sɔnna ma bi kɔni n bɛ se yen n nana n ye n ka mobili jɔ sira la an bɛ se ka da mɔgɔ min tun bɛ a dɔn a cayalen b'a ma 50 ɲɔgɔn i y'a faamuya mais n'an ko k'an bɛ ni karamɔgɔ k'a bɛ wajulu kɛ rayida kelen na bi walayi mobili tɛ boli Bamakɔ bɛɛ parce que yɔrɔ bɛɛ de bɛ minɛ o bɛ min yira o ye bonya ani yɛrɛmajigi mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ i mɔgɔɲɔgɔn bonya i b'i majigi mɔgɔɲɔgɔn ye walayi Ala tɛ to kɔ o kama filanan ye min ye min tɛ bɔ an kɔnɔ fana ne ba banna anw ba banna en 2006 Bagadaji Ala y'a kɛ a janaja kɛra Bagadaji kelen in na an y'a su ta ka taa n'a ye Ɲarela kaburu la karamɔgɔ yɛrɛ de da an ba su ta k'a lajigin walayi fo ka taa min kɛ an hakili tɛ wakɔ n'o tɛ ni mɔgɔ dɔ tun don a b'a ta kɛ kalan dɔrɔn ye mais a yɛrɛ de y'a ka duloki sama ko bon Isa ye ka bɔ yen u jiginna ni ne ba ye fo kaburu kɔnɔ ni maa min y'o k'i ye n'o ka ko wulila nin cogo la walayi n'i tɔɔrɔ kɔfɛ Ala yɛrɛ tɛ k'e fɛ donc hali bi an bɛ barika da karamɔgɔ ye hali bi an ni ɲɔgɔn caman an ka jɛ ka kɛ hali an ka jɛ ka jamana in ka dugawu ta ye
kɔrɔfɔ min bɛ n bolo de filɛ nin ye jama k'a kɛ to merci. an bɛ sigi kante fo cɛ bilenman ni bɛ yɔrɔ min na i bɛ gɛrɛ mikoro da la jebile an balimakɛ dɔ ahmed sangare ka bɔ san ziyara la tamani a ye darapo ta ka bɔ san ka taa tamani ka taa di Seri Usmani Madani Hayidara ma mawuludu fana na a tagamana sen na tuguni ka bɔ san ka na Bamako k'a bɛna darapo di Seri Usmani Madani Hayidara ma kira mɔdenkɛ ma kira ka kɛnɛ kɔnɔna na o la an bɛna o de kɛ sisan. Assalamu alaikum. Bi ye kɛnɛba ye. Ne bɛ tagama la depuis 2014 pour la paix. Mais n bɛna taa yɔrɔ o yɔrɔ. Amsamdir mɔgɔw de bɛ n kunbɛn kuma bɛɛ. N bɛ kabako ko dɔrɔn de ye. N ka tagama fɔlɔ la ka bɔ Sajo la ka na Bamakɔ Sherif Madani Hayidara ye n kunbɛn n ye drapeau d'a ma n ye Sikaso Kucala Segu Kulukoro Bamako n y'o kɛ ka taa Tamani ka drapeau di Sherif ma Mali 6 régions ne y'a bɛɛ tagama pour la paix. Mais n y'a ye n ka sira la kuma o kuma Sherifu bɛ ɲɛ a sababu bɔra Vieux Blé de la journaliste pour la paix Hayidara pour la paix Ahmed pour la paix les 3 drapeaux n y'a d'a ma sabanan filɛ nin ye n b'a d'a ma. Yara biyama a bɛ mun nɔfɛ diɲɛ in kɔnɔ kira mɔden bɛ mun nɔfɛ kira ye fɛn mun bila a b'o de sira kan a bɛ ka Mali bɛɛ de dɛmɛ ni jama in bɛɛ a bɛ nin bɛɛ de dɛmɛ la yara biyama Ala ka a ta ɲɛ Ala ka kisi adamaden sitanɛ tɔɔrɔ ma m'o duwawu kɛ an n'a bɛɛ lajɛlen n'o tɛ sitanɛ y'a ka baara kɛ mais Amsadini mɔgɔw bɛ fo. Depuis mes sans faux Bamako, Kongoma mine, Minoma mine, Nenema mine, Anuche Ani Baraji. Drapeau, Kadama, Biye Dombade, Nin Jigina Krereka, Kanindama. Akini Kodo Malilare, Agam Mali Korota, Kadrapo in Korota, Kaplanemne. Sangareka, Ahmed Sangare ka bɔ san a taamana ka bɔ a sen na ka na Bamako ka na drapeau di nin y'a drapeau sabanan de ye ni drapeau di in bɛ an hakili jigi 2013 ale kɔnɔna na devoir vis-à-vis un prédicateur au service de la nation IDS communication olu ye drapeau di Seri Usmani Madani Hayidara ma ko Mali kalifa bɛ a la o la ale tɛmɛnen kɔfɛ Jinɛ Blé Vieux Blé dakuruɲɛ 2 bɛ ale bolo a bɛ na poyi dɔ kala. Jama assalamu alaikum bi wulada in na n b'a fɛ ka poyi dɔ dilan an fa an ka cɛkɔrɔba n'o ye a seri Sheikh Sherif Usmani Madani Hayidara ye an b'a fɔ a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayidina wa nabiyina wa maulana muhammadu sallallahu alaihi wasallam Sherif Usmani Madani Hayidara Madani ka sigi dolo dolo bɛ taama niw ka so ka mɛnɛmɛnɛ juguw ka so dolo bɛɛ la dolo bɛɛ la dolo ɲɛduma Sherif Usmani Madani Hayidara laadiriya y'o kɛ laadiriya ye hɔrɔnya masiri ye Sherif Usmani Madani Hayidara k'u b'a k'i la i sɔnna a kɛra i la i y'a ku i ko i ba y'a k'i ye ko ni niw ni nin jugu n'u y'a k'i la u tɛ se sabu i ba y'a k'i ye i ba ma k'i la ni ba y'a k'i la juguw bɛ se nka ni ba y'a k'i ye bada juguw tɛ se Sherif Usmani Madani Hayidara juguw ka sew bɛ bɔsiw la k'o d'i ma k'o k'i ka sew ye i Hayidara i ma kɛ jugu si sago ye
Sheriff Ousmane Madani Haidara Seku Balansan Sumba ani Seku Balansan Banani ani Kemenani ani Binani ani Nani abe dibi klima fe ba Madani de ebe dibi santile keme saba bi woro ani duru ebo wasa ka suma du segu ni ni jugu bela jelema Sheriff Ousmane Madani Haidara jugu ni jugu uyi saya dogoda ki konyini ki nyanyini setigi ala yido a norola ki to norola kana ni bayaye koni laydu te danaya te baya ka laydu ta alay ki te fefar alaka wahidun ki te kutake baya horombe mine kabo akumakama ansardin ton noroma ansardin kira kle kulujan chema yele nimi ma ajmene oba sisiye ni ma sisiye oba noroy Sheriff Ousmane Madani Haidara ibe ala don ibaka Qur'ane don ibaka dina don ka ala don ka togo don ka dugulen togo don aki ka wele aki jabi Sheriff Ousmane Madani Haidara ni flake be mbishi don numuke be kula don yabani ibe Qur'ane don ni tuya aw balmake aw sinji aw lemana adama jara vieble kabo radio fréquence 3 la Sheriff Ousmane Madani Haidara uko kanga ke klefe iye fama la bato ajaranye nga halu nu yake fajiri fe amina ya bani Sheriff Ousmane Madani Haidara uko beni kelenya iye wele bla tumana mina antara stade om support la ki maseka yenfa o shirifuke mbafu nyenabi ibi yanva chien saba iya fa kunungo ka fabi shini bafa I Haidara ifala jara Adama jara kabo bi Adama jara vible radio faire 3 la comme afo akan dagunya flala ni kenen ko nana kuma menu ni kuma kaka o chama de be kenen ko nana na fembela jelen kay atumala sabu be kun falendo be koroto lendo nga tabale kuruma na fatogo chogo ala kanyu mase bako fe obisra ko nana ame foli la se anga mo ba chama mbia nyono mer dri kabo nyono Aruna Boaje Meri Kolonjaba Meri Banfune Sangare Banfarme Sangare anga chokoroba bia belenge sempara comme sisi Meri ale fana be kene ko nana femi baronga invité d'honneur pardon mi monsieur Sori Kuma Kabo Côte d'Ivoire fana be kene ko nana ambi bela jele fo anyo de fo ni mo kanu baga jara tse ka beto ko fo ngambi se ka be fo ani che ala nyebawla sisa amina kuma di ankara mo ma amina kuma di kira modenge ma sabu mo tes nyedon ka te menyejika asedi Sheriff Ousmane Madani Haidara kaka bisimata kene ko أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات أسلموا أمي على تنو كعلى بركة كعلى ولين مندو على ميني أنسيجي نكنينكا بولادنا أمي سولي دفعنا سو خير مكا أنا سو مغسان مو أنا كسابا نمو Namboray anga foli anga wole nyumandon ani barkada o nyeshinembe au bere jelema chewni musou demiseun ani makorobaw wulaina ambe kiraka bangeni kumbe kenaka kiram mi
nali kɛra hɛrɛ ye ala ka dugukolo kan kira min nana ka mɔgɔw su ka kɛ ala kele bandiya kan ani jogo o kira belebele a bɛ o de ka kɛnɛ kan a b'o de ka jatigiya la jatigi min ni ala ka diɲɛ ye dunan ti fɔ a kɔ a bɛ kɛnɛ kan wula in na silamɛya kɛnɛw la a t'a ɲɔgɔn sigi siga t'a la fiyewu ala barikada kɛnɛ don ala waleɲuman dɔn kɛnɛ don ala ka ɲuman a ye min kɛ adamadenw ye o foli kɛnɛ don kira kisi nɛɛma b'a ma an b'a fɔ ye an bɛ segin a kan foyi t'an bila baara la silamɛya kɔnɔ min ti ala n'a ka kira taabolo ye kuma tɛ dɛ silamɛya daliluw de bɛ baara kɛ n'o tɛ min bɛ ka kuma o tɛ kira ye ne yɛrɛ min bɛ ka kuma ne ma ci o tumana dalilu bɛ bɔ kira ko di ala ko di silamɛw ka dalilu bɛ bɔ nin kɔnɔna de la n y'a fɔ ye silamɛya ka kɛnɛw na nin ka bɔ a bɛɛ ye mun na ala ko n'a bɛ ne ala fɛ a ye tugu muhamadu la nin tɛ hadisa ye nin ye kuranɛ de ye a ye tugu kira la ala bɛ k'a fɛ a sabatilen don sɔsɔ tɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ min na abu lahabi a ka jɔnmusonin dɔ bɛ yen u b'a wele ko suwoyiba abu lahabi kafiri dama tɛ dɛ kafiri min ye kira tɔɔrɔ fo ka s'a da la o kafiri de don abu lahabi fo ala y'a dama suran jigin kuranɛ kɔnɔ a n'a muso tellement que u ye kira sɛgɛn ni o sura in bɛ wele ko tabati y'a da abi lahabi o abu lahabi don min na kira bangena sallallahu alaihi wasallam o y'a sɔrɔ suwayibatu a bɛ o yɔrɔ la yen a ye kibaru sɔrɔ tuma min na ko abdulahi muso jiginna n'o ye seyida amina ye jɔnmusonin bolila ka n'a makɛ yɔrɔ la abu lahabi a ko makɛ abu lahabi ko han a ko n nana i nisɔndiya n nana i dafiyɛ c'est-à-dire n nana kibaru duman f'u ye i ka n dafiyɛ abu lahabi ko a ka jɔnmusonin ma a ko mun b'i da a ko i k'a dɔn i balimakɛ abdulahi a muso aminata jiginna sisan abu lahabi girinna ka wuli parce que nin kuma y'a sɔrɔ sinjiya bɛ yen badenya bɛ yen duba denw bɛ yen nin y'a sɔrɔ hasidiya ma don sinji la nin y'a sɔrɔ hasidiya ma don badenw ni ɲɔgɔn cɛ nin y'a sɔrɔ ŋaniya juguya ma don dubaw kɔnɔ
Jabbar. Baru sigatala. Abu Lahabi girinna ka wuli. A ko a y'an sɔn mun na? Jɔnmusoni ko a ma. A ko a y'a zɔn cɛ la. A ko n ye ka hɔrɔnya. E bɔra jɔnya la, e ka taa. Sigatala. Manil Fard. Manil Jabbar. Manil Muhyi. Manil Mumitu. Manil Nasir. Manil Kafi. Wahid. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allah. Mais faut matla ke ama du ma fo ni kuma dam. Ola. Aye jomso ka horonya. Abu Lahabi ye jeni ye. Ala kira fa balemake. Allahu akbar ajra. U bɛɛ faso kelen de ye. Ne balemake sara. Ka muso lasiritɔ to. O jingina o de kɛra cɛ. E de kɛra o kibaru fɔba ye ne. N'i bɔ jɔnya la e ka taa. Allahu akbar. A ye ɲininkali kɛ. Akbar. Ntɛnɛnsu o ntɛnɛnsu. Kafiri nisɔndiyara ni kira bangeni ye k'a ka jɔn ka hɔrɔnya. Ntɛnɛnsu o ntɛnɛnsu Ala bɛ yamaru di mɛlɛkɛw ma k'u ka Abu Lahabi bɔ dekun na. A ye nisɔndiya min k'a ka kira bangeni na ko a ye o lafiya d'a ma. Allahu akbar. Abani. O tuma na ni nin ye kafiri ye, ni nin ye bolibatola ye, ni nin ye josɔnna ye, josɔnna min ye bamuru ta ka kira kɛlɛ, josɔnna min muso a ye tɔɔrɔ bɛɛ da kira kan, o ye lafiya sɔrɔ jahanɛmɛ kɔnɔ parce que a nisɔndiyara ko kira bangena. O tuma na anw minnu ko an ti jo bato, an bɛ Ala fɛ, an bɛ kira fɛ, o tuma na anw sara k'an ka kɛ mun ye? Allahu akbar o bɛ kɛnɛ kan. Nka ni fɔba ko a bɛ fɛn fɔ nin na, a fɔ a k'o to yen. Ko fɛn tɛ se ka fɔ min na, dɔnnibaa bɛɛ ka bɛnkan na. Alakira sallallahu alaihi wasallam a kun bɛ ntɛnɛn bɛɛ sun. Dɔ nana ɲininka ko ntɛnɛn i bɛ ntɛnɛn bɛɛ sun ka da mun kan? A ko fihi wulitu wa fihi ursiltu. A ko ne bɛ ntɛnɛn bɛɛ sun sabu Ala sɔnna ka ne ka diɲɛ labɔ kɛ ka bɛn ntɛnɛn de ma. Ala sɔnna ka kiraya di ne ma ka bɛn ntɛnɛn de ma. Ne ka kan ka Ala fo, ne ka kan ka Ala barikada ntɛnɛn o ntɛnɛn. Jeni ko mawulidu ye bidaya ye. A y'a lajɛ u ka dalilu ko sahabaw m'a kɛ, ko sahabaw de bɛ kira dɔn, sahabaw de bɛ Ala dɔn. Ni sahabaw ma min kɛ a man kan k'o kɛ sabu o tɛ Ala ko dɔ ye. Ni sahabaw ma min fɔ a man kan k'o fɔ o tɛ Ala ko dɔ ye. Kuranɛ tafsiru dun b'an bolo yan. O sɛbɛnna kuma jumɛn jɛni fɛ? Fɛn caman bɛ diinɛ na min tɛ baasi ye o tora la, o ye min kura donna na ye. Mɔgɔw bɛ magan depuis mikoro donna alikaba kɔnɔ don min na fo ka t'u sa u ma seli alikaba kɔnɔ. Ko nin ye bidaa ye, ko parce que ko mikoro kun tɛ kira tile la, o tuma na u ye misiri bila nin de kama. O tuma na n bɛ fɛ k'a fɔ ne ma da la ninnu bɛ bidaa kɔrɔ dɔn. Bidaa tɛ
ko jugu yɛrɛ ye koyi diinɛ na parce que an kana usulu la usulu y'a yira ko bida tilalen don yɔrɔ fila ko fɛn o fɛn n'o bɛ silamɛya cɛɲɛ n'o ka ɲi silamɛya la ni a bɛ silamɛw nafa ni silamɛw ka hɛrɛ b'a la hali n'a fɔra kira m'a kɛ sahaba m'a kɛ ko ni o ɲuman bɛ se ka silamɛya nafa k'o ka kan ka don ko a bɛ fɔ o ma de ko bid'atun hasana o bɛ sɔsɔli k'o fana na ni ye usuluw de fɛn o fɛn n'o tɔɔrɔ bɛ segin silamɛya ma n'a bɛ kojugu kɛ silamɛya la ni silamɛya bɛ dekun sɔrɔ a la o waatiw la hali n'a sɔrɔla o kɛra kira tile la ni sahabaw y'o kɛ ni silamɛya ka hɛrɛ t'o la o don ko o fɛn minnu bɛ kɛ o kan ka dabila o ye usulu wɛrɛ nka n bɛ bida usulu de kan bida usulu filanan fɛn o fɛn bɛ yen kira m'a kɛ sahabaw m'a kɛ fɛn dɔ fana fɛn cɛjugu don a bɛ laban tɔɔrɔ la silamɛya ma a bɛ fɔ o ma bid'atun sayyi'a ko nin ye bida juguman ye o bɛ haramu nin bida fila in bɛ silamɛya la o b'o fana sɔsɔ ayi a tɛ se ka sɔsɔ yɔrɔ min na sunkalo mana se a b'a ye ko suba seli u bɛ si ka seli misiriw kɔnɔ a y'u ɲininka ko su janseli wa jɔ janseli jɔ janseli a bɛ fɔ ten de wa a y'u ɲininka ko kira y'a kɛ min yɛrɛ y'a kɛ a y'a fɔ ka d'a kan Seydina Umar a nana sɔrɔ mɔgɔw bɛ seli misiri kɔnɔ sunkalo fɛ bɛɛ bɛ seli d'a ma Umaru ko a bɛna taa nin fɛn ye fɛn ɲuman ye nka ne bɛna ko dɔ kɛ k'u fara ɲɔgɔn kan ka alimami kelen ta o ka seli n'u ye o bɛ sɔn ka ɲɛ bɛɛ k'i ta kɛ ye han Umaru y'u fara ɲɔgɔn kan ka alimami kelen bila u ɲɛfɛ o ye jɔ janseli kɛ n'u ye Umaru ko ne Umaru ye nin de daminɛ silamɛya la nka nin ye ko ɲuman ye nin kan ka kɛ nka ne de y'a don a la nka ko ɲuman dɔ le ye don a la o tɛ ka kɛ mɛ diinɛ tɛ se ka kɛ i bɛ min fɛ o ye diinɛ ye i tɛ min fɛ o tɛ diinɛ ye silamɛ ɲuman tɛ ten silamɛ ɲuman ye maa ye i bɛ min fɛ i b'o kɛ i tɛ min fɛ ni lasili b'a la ni jɔyɔrɔ b'a la ni dalilu b'a tigiw bolo i b'a t'u bolo o k'u ta kɛ kɛlɛ tɛ silamɛya la o nka n y'o de fɔ ye anw ka diinɛ in kɛlɛ t'a la a usulu an bɛɛ b'a kan mɛ furu'u n'o ye bolofaraw ye o ka ca tuma na bɛɛ tɛ se ka kelen kɛ fo silamɛ ɲuman bɛɛ ka da nin de la k'a dɔn suna yɛrɛ min fɔra a bɛɛ tɛ se ka kɛ i bɛ dɔ de k'a la ka dɔ to yen i mana se ka min kɛ i b'o kɛ dɔw y'u bɔsi bila k'o ye suna ye tigitigi o b'a baraji sɔrɔ siga t'a la fiyewu dɔw ye kurusi tigɛ k'a surunya k'o ye suna ye tigitigi o don a b'a la i b'a baraji sɔrɔ n'i ka ŋaniya ɲuman ye i b'a baraji sɔrɔ mɛ min y'a ta janya min y'a bosi di a man kan i k'o kɛlɛ a man kan i k'i kɔ don o ma sabu kira ma maa kɛlɛ k'i bosi dilen don kira ma maa kɛlɛ k'i ka kurusi ka jan dalilu ye jumɛn an bɛ segin marajiw de ma silamɛya bɔyɔrɔw an bɛ segin yen de kira ko
kurusi jɛɲali la ko aw dɔ ka kurusi bi fofo a nɔfɛ a ka finiw riwaya ka ca la ko nin yɔrɔ minnu bi dugu sɔrɔ walima minnu gɛn bɛ ka dansako ko nin bɛɛ ye jahanɛmɛ kɔnɔfɛnw ye riwaya dɔw la nin fɔra min kɛ k'a fɔ ko kurusi kana janya kira kelen k'o fɔ sallallahu alaihi wasallam Abubakar ka kurusi o kun bɛ fɔ a sen dabara kan Abubakar y'i den ka bɔ ko a bɛ taa dɔ tigɛ ka bɔ a ka kurusi la kira ko hey cɛ e ɲɔgɔnna ko tɛ o kumana silamɛya fɛn dɔ bɛ wajibiya dɔ ka dɔ to yan non kira ko Abubakar ma ko e ɲɔgɔnna ko tɛ sa e ka kurusi janyakun tɛ yɛrɛ jira ye setigiya jirali tɛ waritigiya jirali tɛ an kan bɛ maaw de ma o tɛ kira ka kuma ye dɛ n bɛ ka maksadu minal hadisi de fɔ kira ka kuma danna yɔrɔ min na ko Abubakar e ɲɔgɔnna ko tɛ e ɲɔgɔnna ko tɛ an bɛ se ka kɔrɔ min sɔrɔ o la e ɲɔgɔnna tɛ yɛrɛ jirala ye diɲɛ ɲinina tɛ yen e ka kurusi janyakun tɛ diɲɛ ɲini ye e ɲɔgɔnna sen t'a la kɛlɛ yɔrɔ bɛ min i ta tigɛ i ta janya min ka di min ye mais a ye jɛ ka ala kelen bato a ye ɲɔgɔn minɛ bolo kelen na lahara kiiri tigi o ye ala de a bɛ kiiri tigɛ mais ni ne ye kɛlɛ yan ko e ka kurusi ka jan walima ne ye nin kɛlɛ k'o neni k'o ye kurusi tigɛ ne banana ko a ye kurusi tigɛ mais minisiputigi ne bɛ ka feere k'o ma n ka bitigi kɔnɔ ala ko do wa fo silamɛw ka da la nin bɛɛ kɔfɛ ala min ɲɛ b'an dusukun na a bɛ taa ɲininka silamɛya ye kelenya de silamɛ b'a yɛrɛ fɛ a b'a silamɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ mudaratu kɛ kafiri fɛ ala kira ni kafiriw jɛra ani yahudiyaw jɛra ani nasaraw jɛra o tuma na n'an ko an b'o kira nɔfɛ anw tɛ se ka kɛ dansakokɛla ye bilen silamɛya tɔgɔ la mais mɔgɔw bɛ min ye silamɛ yɛrɛw ma bɛn silamɛ karamɔgɔ yɛrɛw ma bɛn c'est vrai nkalon tɛ mais u ɲɛ bɛ min na silamɛ ɲɛmɔgɔw ka bɛnbaliya karamɔgɔw ka bɛnbaliya u ma tiɲɛ ala kan u ma tiɲɛ ala kira kan u tiɲɛna diɲɛ ɲini de kan diɲɛ ɲininaw tɛ bɛn o e mago b'a la nin mago b'a la a tɛ se ka bɛn mais n'aw bɛɛ mago bɛ ala la taa cogo tɛ kelen ye nka taa yɔrɔ ye kelen ye an bɛ terrain de kɔnɔ ballontan yɔrɔ minnu bɛ bila ɲɛfɛ k'u ka bi don a wajibiyalen t'u ka u sen k'a don tuma dɔw la u kunkolo b'a don tuma dɔw la u kunbere b'a don o tuma na l'essentiel bi ka don o tuma na silamɛya an bɛ mago bɛ ala de la jogo ka dilan an ka hinɛ ɲɔgɔn na diɲɛ ka lafiya ni silamɛya tɔgɔ ye o tuma na e y'a kɛ ni maniyɛri min ye tijaniya don wa kadiriya don wa sunamɔgɔ don wa wahabiya don wa non an mago bɛ ala de la kɛlɛ bɛ min mais ni fɛn min taara siri tɔgɔ ɲini na jɔyɔrɔ ɲini na wari ɲini na setigiya la o kɛlɛ tɛ ban dɛ n bɛ fɛ k'a fɔ kunfinw ye silamɛya kɔnɔ fɔnkɔɲɔgɔnya tɛ yen nka adamadenya kɔnɔ hasidiya kɔrɔ min bɛ yen
nde karisa fɛ kɔrɔlen min bɛ yen diinɛtigi caman u b'u profiter diinɛ de la k'u sago kɛ maa wɛrɛ la n'o tɛ silamɛya bɛɛ kɔnɔ fara yɔrɔ tɛ yen. fara yɔrɔ tɛ yen dɛ. nin kira in cira de ka na an fara ɲɔgɔn kan. nin kira in cira de ka na diɲɛ hɛrɛ caya mɛ nin kira in ma ci k'a kana tɔɔrɔ se diɲɛ ma. an bɛ u ka bangeni kɛnɛ kan a denkundi kɛnɛ kan. n bɛ fɛ ka min f'u ye ala hinɛna kafiri la k'a nisɔndiyara ko kira bangena. o tumana mawuludu a bɔra bidaya la dɛ. bidaya kɔrɔ de fɛn min ma kɛ kira ɲɛna sahabaw m'a kɛ n'aw nan'o don a la walima sahabaw ye ko kura min kɛ o fana ye bidaya dɔ de tant que a tɛ kuranɛ kɔnɔ kira ma yamaru di n'a ye o bɛɛ bɛ wele de ko bida mais mawuludu o tɛ se ka ye bidaya kɔnɔ mun na kira yɛrɛ min bangena a yɛrɛ y'a bange ni fete ni ntɛnɛn o ntɛnɛn su ni ye a ɲininkara a ko ne wolola ntɛnɛn n bɛ ala fo kumana ntɛnɛn o ntɛnɛn kira b'a ka mawuludu de kɛ mais anw ta ye san o san ye y'a dɔn anw bɛ kɔfɛ a ye ɲininkali kɛ kisirakaw ka masakɛso ani keisara masakɛso tasumaw dugana furusi jɛni y'a kɛ ala tɛ kiraw ye mawuludu kɛ nabila isa ko a ka mɔgɔw ma ko ne ye kira ye ka na aw bani israɛlakaw ma wa mubashiran birasulin ya'ati min ba'di ismuhu ahmad ko bani israɛlakaw ala ye ne ci aw ma nga ala ma daw ma dɛ ala ko n ka na aw nisɔndiya k'aw fari fɔni ni kira ye kira ye mina ne isa kɔfɛ kira in tɔgɔ ye ko ahamadu ko n ka na aw la nisɔndiya ni mɔgɔ nisɔndiyara i bɛ alhamdulilahi fɔ ni mɔgɔ nisɔndiyara i bɛ sujudu kɛ ni mɔgɔ nisɔndiyara i bɛ sun ni mɔgɔ nisɔndiyara i b'i dɔn aha mubashiran ko n ka n'aw nisɔndiya k'aw laɲagari ko hɛrɛ bɛ kɔfɛ nin ye kuranɛ de ye kuranɛ ye nin o tuma na ne ma kɛlɛkɛ yɔrɔ ye nin na ne ma ɲɔgɔn sama yɔrɔ ye nin na ne fɛ ka min fɔ dɔrɔn mawuludu fɛnba don a filɛ kɛnɛ min kan a y'u lajɛ don nɛti kɔnɔ dɔrɔn madina mawuludu min kɛra ɲinɛ a bonyana kojugu madina tulu munawara ala kira ka dugu la a shi'aru kun ye mun ye u bi yiri kira kaburu la ko marhaban ya mustafa marhaban ya mustafa o de kun bɛ ala kira kaburu la mawuludu don mawuludu kɛra madina mawuludu la alikaba bi fa gouvernement jɛnna n'a ye ka yen balontan yɔrɔ di u ka taa mawuludu kɛ yen mawuludu autorisé la ye bi a ti kɛ dogo la bilen tiɲɛ de bi laban o la mɔgɔ minnu ye nin mawuludu in dɛmɛ u kana sigi ala b'u dɛmɛ dɛ an balima dɔ ye misi 12 di mawuludu bonya kama a sara bɛ ala bolo misi diba cayara fandanw kɔnɔ fara wallahi fanda caman nkɔnɔ fara ni fonisire ninnu ka fonisireya ye ka hɛrɛ sɔrɔ u ka duw kɔnɔ ni musafa bageni ye fɛn caman dira dɔw nana ni ɲɔgɔnmɛw ye an balima dɔ y'a ka kare labila ko k'a ka karew bila mawuludu jama tali kama ala kama an bɛ ala deli
aka karew garsige ɲuman bi ala bolo ala k'a da n'a ma ala k'a ka karew kisi balaw bɛɛ ma a y'a dabɔ hɛrɛ min ɲini kama diɲɛ ni lahara ala k'a da n'a ma ala k'a n'a wasa a y'a ka karew bila k'a ka karew ka mɔgɔw tɛ u ti baara foyi kɛ ko fɔ mawulidu ka ban ala k'a sara an ka faama caman bɛ yen minnu ka bonya y'a sɔrɔ an b'o foli k'u ye ni ala sɔnna sini wula fɛ an kɛlen bɛ ka dugawukala labɛn bɛɛ b'i jija kabini joona ka na an kana jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ka sa esansi ta tari ala n'an sagow di an ma o tuma na o kɔfɛ leader religieux du Mali u ko déclaration dɔ b'u bolo sini ni ala sɔnna k'u bɛn'o kɛ kumana min ye ji sɔrɔ min ye tamaro sɔrɔ min ye bɔnbɔn sɔrɔ o kumana i bɛna n'a ye dugawu kalanyɔrɔ la sini wula fɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kabini seli fana tara an na se ka mɔgɔw labila ka sɔrɔ su ma ko dibi ma don ala ka san caman yira an na ala k'an sutura ala k'an wasa ala k'an laban ɲɛ ala kira bonya kama sɔli ala rasul ayiwa ko jamaba de bɛ kɛnɛ ma sokɔnɔmɔgɔw ka muɲu dɔɔni sokɔnɔmɔgɔ minnu bɛ kɔnɔna na olu ka sabali jama bɛ kɛnɛ ma u k'a to kɛnɛma ta u ka taa u kana ɲagami ɲɔgɔn na a ye sabali jama bɛ kɛnɛ ma a y'a to olu ka taa ala ka bɛɛ kisi ala ka bɛɛ kisi sɔli ala rasul Haydara nana kira joyoro fadinyen Haydara nana kira joyoro fadinyen Haydara nana kira joyoro fa madani dengan nana kira joyoro fa bani nana kira joyoro fa basita ulode ala iye joyoro fa bani nana kira joyoro fa makoroba ulode iye jigilufa Ajara furu chane bi bani wele Tanti Fatuma furu chane bi edema Aisha furu chane bi bani wele Tanti Alima furu chane bi bani wele Ini Haydara eka kote mogo bolo Nasoro la atumi maubolo Sizamba soro atumba Haydara ko abe ala bolo Haydara eka kote mogo bolo Nasoro la ne ye nin fɔ a san ka jan dɛ mɛ a kɛra i n'a fɔ mɔgɔw m'a lamɛn mɔgɔw mago ma k'a la bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ silamɛya tɛ yen jamakulu o jamakulu n'a ma bɛn ala t'aw dɛmɛ min ko a ye jogo dilan jogo ye diinɛ ye n'u ko an k'a faga ɔ jogo tiɲɛna minnu denw bɛ ka faga bi olu y'a dɔn kɔni ko an kumatɔ kun hakili to olu la kɔni Haydara eka kote mogo bolo Nasoro la atumi